ɲɔgɔn sama-sama ani bɛnbaliya o be maaw ni ɲɔgɔn cɛ a be waati bɔ bi Mali kɔnɔ k'a sababu kɛ laïcité ko ye min be taabolo caaman kofɔ jamana kɔnɔ. Silamɛjɛkulu caaman y'a yira k'a fɔ ko laïcité t'u fɛla ye Mali kɔnɔ, i n'a fɔ Ligue des imams et érudits pour la solidarité islamique au Mali. O ka fɔ la ko maa kɛmɛ sigila Mali kɔnɔ 95 ye silamɛ ye. O siratigɛ la u y'a laɲini ko sariya sunba ɲɛbila gafe ko k'o lajɛ laïcité o be se ka jɔsi ka bɔ ye cogo min na ko sabula a be dankari Mali silamɛya la. Imam Idrissa Traoré an k'a lamɛn. Laïcité kuma a mot a kɛlen bɛ ka gɛlɛya don an ka jamana kɔnɔna la. Gɛlɛyaba de b'a la. An b'a ɲini u fɛ u ka laïcité bɔ an ka constitution kɔnɔna la u ka yɛrɛma ni dɔwɛrɛ o ye jumɛn ye diinɛ caman bɛ jamana min kɔnɔna la an b'a fɔ ko ni nin bɔra kɔnɔ k'an bɛ sa foyi a ka bɔ a kɔnɔ an bɛɛ ka lafiya minnu yɛrɛ y'a sɛbɛn ni kuma diyara an b'a fɔ olu yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ. An ka dɔn k'a fɔ diinɛjɛkulu yɛrɛ hakilina tɛ kelen ye laïcité ko la jamana kɔnɔ dɔw fɛla don i n'a fɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ fɛla tɛ o hakilina kelen don jamanadenw yɔrɔ. Abdoulaye Coulibaly kunnafonidila don. Laïcité ni jamana kɔnɔna na o kɛra sababu ye kamere san bayirika mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn nɔgɔ kun ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka se san caman na ne hakili la laïcité de nana n'o ye jamana nin kɔnɔna la ne hakili la n'a bɔra yen a bɛna gɛlɛya dɔɔni la dɛ mɔgɔ ka aladeli to ye. Jɛnɛba Hayidara ka fɔ présidenti don a ka fɔla ko yɛlɛma be se ka don laïcité kɛcogo la jamana kɔnɔ. Ni laïcité n'o ma kɛ a ka kɛ tolérance religieuse ye ni laïcité nin bɛ mɔgɔ fɛngɛ comme ça bɛɛ b'i ka min ka di min ye o b'o kɛ bɛɛ bɛ t'i ka sira fɛ min t'an ka coutume ye quoi min t'an ka laadaw ye olu kɔni ka bɔ a la. Alassane Modibo Ba islamologue don a be taa ni hakilina kelen fɛ. Ni laïcité kɔrɔ de ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn bonya bɛɛ ka to i danbe la a bisimila mais n'a kɔrɔ de ye ko ka diinɛ dɔ gɛn ka bɔ yen ne ma da la n'o bɛ a kɔrɔ sanfɛla la fɛn minnu b'a jɛ an bɛ se k'olu de relever k'a fɔ ayiwa a ye ninnu fara a kan nin b'a jɛ ubiyɛn kumaden yɛrɛ ka falen ka kɛ kumaden wɛrɛ dɔ ye mais a bɛɛ kɔrɔ ka kɛ bɛɛ ka to yen i k'i ta kɛ o bɛ diinɛ in yɛrɛ kɔnɔ wa diinɛ kɔ kan fana bɛɛ ka to yen i bɛ se ka min kɛ i bɛ min faamu ala de bɛ t'i ɲininka a tɔ la ala k'an bɛɛ sababa ma diinɛ pratique la. Seydou Fɔnba a ka fɔla ko bɛɛ k'i ta kɛ ko sabula jamana ye bɛɛ jɛ. N'a y'a trompé ka bɔ k'a bɛ taa fa encouragé o kan ka diinɛ tɔw lagosi fɛn bɛɛ yɛlɛ na min tɛ min na bɛɛ lajɛlen k'i ka mɔgɔya kɛ n'i ka diinɛ ye an ka ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn danbe la. An ka dɔn k'a fɔ min ye laïcité ko ye a kuma kɔni a cayalen bɛ kosɛbɛ Mali kɔnɔ yɛlɛma bɛna don a kɛcogo la tali a bɛna dɔsi ka bɔ sariya sunba kɔnɔ wa maa kɔni m'o o jaabi dɔn fɔlɔ sabula jamana marabagaw m'u da tu a ko la. Mariam Kuyate Bamako, VOA Bambara.